Salve, ben trovati. Oggi facciamo una scheda di simulazione e esame. Il pannello indicativo raffigurato invita, in caso di pioggia, ad aumentare la distanza di sicurezza. Ale ko ko ɔ ni panneau nin ko a b'a yira ni sanji b'a la k'i ka dɔ fara i ka distance de sécurité kan, è vero. Il pannello indicativo raffigurato è posto in corrispondenza della fine delle corsie riservate ai pedoni e alle biciclette. Donc ale ko ko ni panneau nin ko a bɛ sɔrɔ sira yɔrɔ la quoi, sira min bɛ yen nɔ n'a dabɔlen don sennamatigiw ni nɛgɛsotigiw kama. O ye falso de ye parce que n'i y'a jateminɛ ni u sebarelen don nka sennamatigiw ta bɛ nɛgɛsotigiw ta kɛrɛfɛ, donc a t'i n'a fɔ u ɲagaminen don, quindi è falso. Il delineatore raffigurato dividono la carreggiata in corsie. Donc ale ko ko delineateur ninnu k'u bɛ sira tila k'a kɛ corsie, genre k'u kɛ k'a kɛ voie ye quoi, or que a dun bɛ sɔrɔ sira kɛrɛda fɛ, quindi è falso. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B transita prima del veicolo O e dopo i veicoli L e H. Ok, donc ni demande fasugu nin nana, i ka kan k'i ja sigi de k'u kalan kelen kelen quoi. C'est à dire a bɛ partie fɔlɔ min fɔ, i bi o lajɛ fɔlɔ, n'o o bɛnna sababa ma, i bɛ sɔrɔ ka continuer. N'o ma bɛn sababa ma, c'est que demande ye falso ye. N bɛn'o de yira la sisan. Ni nin nana ten, i b'a kɛ cogo di pour que i kana jɛ? A ko ko cogo di? A ko ko il veicolo B transita prima del veicolo O. Donc o kɔrɔ ye ko B min filɛ nin ye, k'o bɛ tɛmɛ O nin ɲɛfɛ. Donc an b'a lajɛ si est ce que B bɛ tɛmɛ O ɲɛfɛ? È vero, parce que panneau b'u fila bɛɛ côté la. Donc ale dun nin dun bɛ nin dɔ in dun bɛ nin kini bolo fɛ, donc a kɔrɔ ye ko B fɔlɔ bɛ tɛmɛ. Ok, donc kɔfɛ sisan an bɛ continuer ni demande e dopo. Donc a ko ko B ko ale bɛ tɛmɛ O ɲɛ ko ani dopo il veicolo L. Donc L filɛ nin ye ani AK o fɛnɛ filɛ nin ye. Donc ko B a bɛ tɛmɛ olu kɔfɛ. Ça veut dire que B a bɛ tɛmɛ O ɲɛ, mais a bɛ tɛmɛ ninnu fila kɔfɛ, quindi domanda è vero. Il segnale raffigurato può avere il disco rosso sostituito da una luce rosa lampeggiante. Donc ale ko ko nin feu rouge nin ko u bɛ se k'a falen feu la, feu rouge min rouge ma fort kosɛbɛ nin, et puis ni a bɛ mana ka don ka mana ka bɔ. O dun ye falso ye parce que n'a y'a jateminɛ, feu rouge ye fixe de ye quoi. Voilà, a tɛ don ka bɔ quoi, jaune de bɛ don ka bɔ. Ok. La revoca della patente può essere disposta quando il conducente guida un veicolo intestato ad altre persone senza avere apposta dichiarazione scritta. Donc ale ko k'u bɛ se k'i ka permis révoquer quoi, ko ni bolila ni bolimafɛn ye min bɛ yen ni i ma a tigi ka yamaruya ɲini quoi, a sɛbɛnnen quoi, a tigi ma yamaruya kɛ, déclaration kɛ k'a sɛbɛn ka d'i ma. Donc ni i bolila ni bolimafɛn ye k'a sɔrɔ a tigi ka déclaration tɛ, k'i ka permis bɛ révoquer, o kɔni falso de. Per parcheggiare in una zona regolamentata mediante disco orario bisogna indicare sul disco l'orario di fine della sosta oppure trascriverlo su un foglio di carta. Nin demande ni problème bɛ yɔrɔ jumɛn na? Ale ko ni i garer yɔrɔ la, yɔrɔ min bɛ n'i kan ka disco orario nin utiliser, donc i kan ka a yira i ka disco orario na i ka parqueggio bɛ ban, c'est à dire i bɛ gareli min kɛ, o bɛ ban wagati min na, o date, o heure quoi, i kan k'o sɛbɛn ko ou bien i k'a yira disco orario la. A falso yɔrɔ ye min ye, fine nin quoi, a bɛ ban yɔrɔ min, a kan ka kɛ inizio de. N'i y'i parqueggio yɔrɔ la, yɔrɔ min bɛ yen n'i kan ka disco orario utiliser, n'i y'i jɔ nin, i bɛ i nana l'heure min na, i b'o de indiquer disco orario kan, ou bien ni disco horaire t'i bolo, i b'a sɛbɛn i nana heure min na, minute min na. Comme ça n'u nana, u b'a ye n'i kan ka waati min kɛ, n'o dépassera, n'o ma dépasser. Quindi k'a fɔ ko fine nin, o de kɛra falso yɔrɔ ye. Ni inizio kun don, demande nin kun ka ɲi quoi. Il segnale raffigurato è un segnale di divieto, nin kɔni an bɛɛ b'o dɔn ko panneau interdiction don. Per le luci di posizione è possibile utilizzare lampade di qualsiasi colore. Donc ale ko ko feu de position la quoi, ko i bɛ se ka c'est à dire i bɛ se ka ampoule sifa bɛɛ lajɛlen, couleur sifa bɛɛ lajɛlen utiliser ale la quoi, è falso. Non è obbligatorio soccorrere un ferito della strada per non mettere a repentaglio la propria sicurezza. Donc ale ko ko yan fana k'i ma wajibi ka dɛmɛ don banabaatɔ ma sira kan quoi, ko pour que i kan'i yɛrɛ ka kɛnɛya bila danger la, o fana dun ye falso de. Per diminuire l'inquinamento dell'aria provocato dai veicoli bisogna controllare spesso la frizione e differenziale. Donc ale ko pour que ka dɔ bɔ mobili ka contamination na quoi. Ok, mobili ka contamination a bɛ air contamination d'air la quoi. Min bɛ pollution kɛ kojugu, sisi min bɛ bɔ o de ye pollution de, o de bɛna o bɛ contamination de kɛ, n'an b'a fɔ o ma inquinamento. Pour que ka dɔ b'o la, ko i kan ka to ka i ka mobili ka frizione ani differenziale ka to k'o contrôler. O ye falso de ye, parce que n'i y'a jateminɛ quiz yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, differenziale ni frizione ye sempre falso ye. Conducente ha l'obbligo di controllare che il veicolo che lo segue rispetta la distanza di sicurezza. Donc i jagoyalen don ko ka a contrôler mɔgɔ min b'i kɔfɛ, ko k'a ye k'a fɔ ale tigi ale bɛ ka distance de sécurité respecter. O dun ye falso ye. Il segnale raffigurato preannuncia una zona riservata ai veicoli dell'aeronautica militare. Donc ale fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko nin ye yɔrɔ de, yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni a dabɔlen don militaire ka avion yɔrɔ quoi. O dun ye falso ye quoi. Yeah, et puis fana militaire fana quiz kɔnɔna na è sempre falso. In presenza del segnale raffigurato è consentito il transito agli autotreni di massa superiore a 3,5 tonnellate non adibito al trasporto di persone. Donc ale ko autotreni minnu bɛ yen nɔ ni u ti mɔgɔ transporter, ko n'u tɛmɛna 3,5 tonnes kan, ko olu bɛ se ka tɛmɛ nin sira in fɛ. O dun ye falso ye, parce que n'a y'a sɔrɔ k'u tɛ mɔgɔw transporter, u bɛ doniw transporter, n'u tɛmɛna 3,5 kan dɔrɔn, o la u tɛ don sira nin fɛ quoi. Il limite massimo di velocità per un autoveicolo fino a 3,5 tonnellate nei centri abitati è di 40 km/h. Donc an bɛ dun b'a dɔn dugu kɔnɔ per autoveicoli dugu kɔnɔna ye 50 de, ale dun ko 40, quindi è falso. Il segnale raffigurato comporta di dare la precedenza ai veicoli che circolano sulla strada che si incrocia. Donc ale ko nin panneau min kɛ sababu ye k'i ka droit de priorité di mɔgɔw ma, mɔgɔ minnu bɛ sira kan i ni sira min bɛ ka kunbɛn quoi. Genre sira min i n'a bɛ ka kunbɛn, mɔgɔ min b'o kan, n'i ye nin panneau ye e fɛ, kɔrɔ ye e kan ka droit de priorité di olu ma. O dun fana ye vero de. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il veicolo N può concludere la manovra di svolta a sinistra dopo il transito dei veicoli R e A. Donc ale ko nin situation na N min filɛ nin ye, ko ale bɛ se ka sira tigɛli laban quoi. Donc R ani A tɛmɛnen kɔfɛ, o ye vero ye cogo di? I b'a dɔn cogo di? Yan N impegna, kɔrɔ ye a b'a occuper, a bɛ nin jɔ cɛmancɛ la, ma a tɛ tɛmɛ quoi. Quindi non conclude subito, ma impegna. Quindi impegna prima ma conclude la manovra. È vero, parce que munna vero don? N'an y'a ta k'a lajɛ, ni N taara i jɔ yan nɔ, i b'a ye R bɛ tɛmɛ, A bɛ tɛmɛ. Donc N conclude, N b'a laban. Conclusion kɔrɔ ye k'a fɛn laban quoi. Quindi conclude k'a laban. Quando il vigile si dispone con le braccia aperte verso la nostra direzione come in figura, non si può attraversare l'incrocio. Donc ale ko ni vigile bɛ nin position na, ko i tɛ se ka croisement tigɛ quoi. È vero, parce que ni vigile bɛ nin position na, o bɛ n'a fɔ feu rouge. Est ce que ni feu bɛ rouge la, i bɛ se ka tɛmɛ wa? Yɔrɔ i tɛ se ka tɛmɛ, quindi è vero. Il segnale raffigurato indica l'inizio della circolazione per file parallele. Allora, ale ko nin panneau nin ko a bɛ file parallèle daminɛ yira. File parallèle kɔrɔ ye di? I n'a fɔ bolimafɛn fila ka aw kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ quoi. Komi n'a fɔ nin ka kɛ mobili, nin ka kɛ mobili, aw fila ka taga ni ɲɔgɔn ye quoi. Komi n'a fɔ souvent nɛgɛsotigiw b'a kɛ cogo min na, o de ye file parallèle. Donc ko nin panneau in bɛ o autoriser. Yɔrɔ n'a ɲɛfɔra ten, i b'a dɔn ko falso de don. Quindi falso. Il segnale raffigurato è impiegato su strada che godono del diritto di precedenza. Godere ani avere o bɛɛ de ye kelen. Donc ale ko il segnale raffigurato è impiegato, o kɔrɔ ye ko a bilalen don su strada, sira kan, che godono del diritto di precedenza, droit de priorité bɛ minnu bolo. O dun ye falso de, parce que n'i ye nin panneau in ye sira o sira kan, o sira droit de priorité t'a bolo, a bɛ k'a k'a di de. Quindi non ha diritto di precedenza, quindi è falso. L'uso delle cinture di sicurezza consente il trasporto di bambini su sedile anteriore in braccia a un adulto senza pericoli. Donc ale ko ceinture utiliseli bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka denmisɛnnin fitinin transporter chaise ɲɛfɛ, chaise kɔnɔna na, ko ni a tigi, c'est à dire ni denmisɛnnin ni ni a bɛ mɔgɔkɔrɔba dɔ bolo kɔnɔna na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni danger ye quoi. O dun ye falso ye parce que denmisɛnnin fitinin olu ka chaise b'a dan ma quoi. I y'a ye nɔ, olu ka chaise b'a dan ma, n'olu bɛ bila ɲɛfɛ yɔrɔ la, olu kan ka bila u ka chaise de kɔnɔ. Système de retenue ta, o de ye chaise fitinin ye, olu kan ka bila min kɔnɔ. Donc a man ka transporter mɔgɔkɔrɔba bolo kɔnɔ, surtout ɲɛfɛ yɔrɔ la, parce que ni airbag bɔra a bɛ se ka kɛ danger ye denmisɛnnin ma quoi. Quindi è falso. Le polizze assicurative contro il rischio di incendio del veicolo coprono normalmente solo i danni causati da incendi dolosi intenzionali e non quelli provocati da incendi accidentali causali. Donc ale ko cogo di la, le polizze assicurative contro il rischio di incendio, olu ye assuration ye minnu bɛ yen nɔ ni a dabɔlen don ta ni tasuma wulili ka mobili la, olu bɛ couvrir quoi, olu bɛ jɔ ni o problème ye, mais i b'a sara ka fara i ka RTA kan. Ale tɛ jɔ a kɔ, mais ale ko cogo di, ale ko ko o assuration sugu ninnu ko olu bɛ tasuma mana wuli ka mobili la, n'i tugu ka tasuma wuli a la k'u b'o de sara, mais min bɛ yen nɔ n'a wulila la a yɛrɛ ma k'u t'o sara yɔrɔ kɔni, o ye falso ye. Il segnale raffigurato è posto dietro ai veicoli per indicare la nazionalità. Donc ale ko ko nin panneau in bɛ bolimafɛnw kɔfɛ ko pour que k'u ka nationalité yira, è falso parce que nin bɛ confine de la quoi, frontière da de la quoi. Il passaggio a livello è caratterizzata dalla presenza di un attraversamento autostradale. Donc ale ko ko passaggio a livello o ye tɛrɛn tɛmɛsira ye quoi. Donc ko o taamasiyɛn ye autorité ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ de ye quoi. Ya sira minnu bɛ ɲɔgɔn kunbɛn autorité yɔrɔ la, ko o taamasiyɛn o ye, o falso dun. Le corsie A, B e C rappresentate in figura consentono al conducente di andare in tutte le direzioni. Donc ale ye corsia ni saba bɛɛ lajɛlen ko a bɛɛ lajɛlen bɛ autorisé ka taa direction bɛɛ fɛ, o dun ye falso ye parce que flèche in kun ye nin flèche nin pour i bɛ taa sini sira fɛ, ni i bɛ se ka taa sini sira fɛ, i bɛ se ka fara ni i bɛna dɛ sira dama fɛ. Quindi k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen bɛ autorisé ka taa direction bɛɛ fɛ, o fana ye falso ye. Nell'eseguire la manovra di sorpasso bisogna mantenere strettamente a destra. Donc ale ko ko n'i bɛ ka dépassement kɛ tuma min na k'i kan ka i droite magɛn, kɔrɔ i kan ka gɛrɛ droite la kosɛbɛ quoi. O dun ye falso ye parce que n'i bɛ ka mɔgɔ dépasser, n'i gɛrɛla droite la, i bɛna sira tigɛ a tigi la quoi. In caso di infossamento su neve o sabbia, non riuscendo a partire con la prima marcia, è opportuno innestare una marcia superiore. Donc ale ko ko a nka ni balana ni mobili tora coroni quoi, c'est à dire ni mobili balannen tora neige la quoi, ou bien cɛncɛn na quoi. Donc ko n'i ma se ka taga ni premier, ko a ka fisa i ka deuxième don, i ka dɔ don min bɛ premier sanfɛ quoi. Si i b'o dɔn k'o essayer la la, o bɛ se ka i démarrer quoi. Quindi è vero. I rimorchi TATS sono destinati al trasporto di attrezzature che non devono costituire oggetti di commercio, ma essere impiegato solo per il tempo libero. Donc ale ye remorque minnu fɔ ten nɔ, ko remorque TATS ninnu, donc k'olu de dabɔlen don ka minɛnw transporter, minɛn minnu bɛ n'u tɛ feere quoi. Voilà, u bɛ fɛnw de transporter minnu tɛ feere, mais u dabɔra dɔrɔn k'u utiliser temps libre la, k'u transporter temps libre wagati de la quoi. O fɛnɛ demande ye vero de ye. Il veicolo S muovendosi in retromarcia per immettersi nella circolazione deve suonare ripetutamente il clacson durante la manovra. Donc ale ko ko voiture S min filɛ nin ko o bɛ fɛ ka don sira kan, donc ko tuma min na a bɛ fɛ ka don, a bɛ manœuvre min kɛ o wagati kɔnɔna na, donc ko a kan ka klaxon utiliser ripetutamente k'a continuer quoi. O dun fana ye falso de ye. Dopo un incidente, se c'è un principio di incendio del veicolo, in mancanza di estintore si può utilizzare una coperta bagnata per spegnere le fiamme. Donc ale ko ko an ka ko ni tasuma wuli bɛ yen quoi, c'est à dire ni tasuma wulila mobili la, ko ɔ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko extincteur, o ye gazi min bɛ tasuma ninnu faga, n'o t'i bolo, k'i bɛ se ka fani, c'est à dire i bɛ se ka fani dɔ ɲigin ne, i bɛ se k'o utiliser pour que ka tasuma faga. O fana ye vero de ye quoi. I bɛ se ka fani utiliser, i bɛ se ka bɔgɔ cɛ k'o sira kan, i bɛ se ka cɛncɛn sira kan. Donc nin kun y'an ka sigida fɔlɔ ye. An bɛ jɔ yan, ni Ala sɔnna a ma, an bɛ na ni sigida wɛrɛ ye.